Anga jamana Maliba ye ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 ɲɛnamaya tɛnɛnto septembre kalo tile 22 san 2025 yɛrɛma hɔrɔnya in bɛ kɛ san o san nka ɲinan t'a bolomafara yira o la ka da kan min famana ka kɛ o de kɛra an ka wolomasiri tabaw ye u ka yɛrɛma yira taama kɛ an ko min ma nanzarakan na ko défilé militaire ɲinan t'a kɛra sewa dan yɛrɛ ye a kɛra jigisigi ye a kɛra nisɔndiya fana ye défilé a kɔni a ɲɛna parce que population tun mako b'a la kosɛbɛ i b'a ni kow cayara mɔgɔ ma il faut que fɛn dɔ ka na min bɛ kow tɛmɛ mɔgɔ kan dɔɔni fana quoi minɛn minnu yirala u b'a yira fana jamana tɔ fana bɛ siran ɲɛ quoi événement kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ nisɔn wasa an nisɔndiyara quoi n kɔni an hakili sigira an y'a lɔn k'a fɔ k'an ka jamana a bɛ taa sira ɲuman kan quoi an sewa sɔrɔ yɛrɛ de ne fɔra k'a ye ni ɲɔgɔnna défilé ka kɛ tan dɔ fɔra k'a ye dɛ bon mɔgɔ caman tun bɛ yen nɔ i kamana gannen kun don ko in na mɛ i basigi i hakililatigɛ sɔrɔ quoi gɛlɛya kɔni bɛ yen dɛ tiɲɛ don thème kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman hakili sigi défilé nin vraiment a diyara an bɛɛ ye a y'an maliyɛn bɛɛ kunna wolo vraiment tiɲɛ yɛrɛ la non an y'a dɔn sa k'an ta kɛra an ka Mali ye kalo ma ye fiyewu an y'a dɔn k'an ta kɛra an ka Mali ye sisan hali bi ala ka sɔrɔso ala k'u dɛmɛ vraiment an bɛɛ b'u kɔ wa an bɛ dugawu kɛ ala k'u dɛmɛ fɛnɛ défilé ne wolo san kana se bi ma ne ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ a ɲɛna kɛcogo bɛɛ ɲɛna organisation tout tiɲɛna an bɛ transition fo an bɛ population fana fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ko ɲɛnamaba de don parce que an ye minɛn ɲɛnamaw ye Mali bɛ ka kɔrɔta yɛrɛ de o de ye laɲini ala sɔnna ala ka Mali ko in ta ɲɛfɛ an bɛ ala deli hali bi ala ka nin caya kosɛbɛ jamana in kɔnɔ jamanaden ninnu an b'a ɲini u fɛ u ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan laɲini ye fɛn min ye a bɛ se ka sabati o de kɔnɔ an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma o de ye nin ye an bɛ foli di ɲɔgɔn ma a k'an bɛn wagati wɛrɛ